Ne tɔgɔ Tumani Kulubali. Ne hakilinata ye min ye Musa bin ni sisan cɛ jamana tagabolo la ne bɛ se ka fɔ presque jamana de taara ɲɛ au lieu que a ka segin kɔ ne bɛ se ka fɔ a taara ɲɛ parce que pourquoi depuis Musa ka moment na anw ma wolo fɔlɔ ka n'an wolo kɔnɔna la an ye fɛn dɔw ye Musa ka sigi fanga kɔnɔna la ne tun ye jamana ka taga ɲɛ mais an nana depuis Musa binna ale mara position an nana o tiɲɛna jamana ka taa ɲɛ sɔrɔ siraw la baarakɛdaw la an nana ka fɔ nin bɛɛ binna Musa ka hakilina kun ye min ye Musa tɛmɛnen sisan cɛ président dama min nana o kɔfɛ tel que ATT Alpha u bɛɛ nana n'u ka hakilina de k'u bɛ jamana dilan mais après an nana ka fɔ non u ta kun tɛ jamana dilan u ni ani France min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin bɛɛ lajɛlen kun kelen kelenna sirannen bɛ France ɲɛ hali n'a ka di min ye i bɛ taa sɔrɔ bolo jalen b'i kan na i se ka fɔ k'i bɛ ko kɛ ɔ ATT nana o ta kelen na ka tila ka segin ka na ni IBK ye a nana n'u cɛ kan mais an yɛrɛ bɛɛ voté IBK ye n ko vraiment nin nalen don jamana kanu de b'a la a bɛ se ka jamana dilan mais après an nana ye a yɛrɛ nana yira k'a fɔ an ka lajɛ an ka wuli an ka dɛmɛ parce que a b'a fɛ ka ko dɔ kɛ mais ko bolo jalen b'a kan na cela veut dire quoi o tuma marabagajugu de kɛlen don k'a ɲini k'a koro k'u b'a don u donna fɛ ɔ mais ni min nalen filɛ an kunna nin n'a bɛ transition président la n'o ye Asimi ye don tɛmɛna a t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛna kɛ Mali président ye tiɲɛ nkalon a y'a bɛɛ lajɛlen y'an ɲɛ la nin kan ka kɛ nin man kan tɛ ka kɛ a y'a bɛɛ lajɛlen y'an ɲɛ la mais a donni kama a t'a dɔn k'a bɛna kɛ président ye mais bi Ala nana ɲɛmɔgɔya d'a ma hali n'a sɔrɔ a kelen tɛ Mali président ye kɔni bi kɔni an bɛ se ka fɔ président de la élection de don bon a b'o position min na bi a bɛ ka taga ni taabolo min ye walahi anw ka ɲinifɛn don an ka kanufɛn don nin y'a fɔ cogo min na gɛlɛya kɔni b'an na bi mais hadamaden i bɛ fɛn dɔ don dɔ de gɛlɛya kun ka don dɔ hɛrɛ makɔnɔ bamananw ko dɔn k'i bɛ don dɔ kɔlɔn sen don dɔ min ɲɔgɔn ye anw ye temps min kɛ an faw taara o mɔnɛ kɔnɔna na jamana in ma se ka kɛ fɛn anw yɛrɛ fɛnɛ wololen filɛ nin an b'a fɛ ka se saya yɛrɛ fɛnɛ dakun na jusqu'à présent jamana b'o tagabolo kelen na est ce que an b'a ladeli bilen an den mun bɔlen filɛ na n'olu bɛ ka kalan kɛ ka taa olu fɛnɛ ka tila ka n'o tɔrɔgɔtɔrɔgɔ kelen daminɛ o jamana kelen kɔnɔ ka jamana kɛ gɛrɛn n'an y'a sigi o kumana bɛɛ b'i ta cɛ an bɛ taa so sanfɛmɔgɔw olu bɛ t'u ka sanfɛmɔgɔ la dugumamɔgɔw olu bɛ t'u ka dugumamɔgɔ la nɔ tiɲɛ tɛ ko la tuguni o kumana min mana min kɛ o ka ɲi ɔ cɛ in de nana sa k'a b'a fɛ k'i sen da o bɔda kan politikimɔgɔw wulilen b'o o manamanakan fɔ ni fɛnw la an tɛna mɔgɔ la mɛn nin fanga ko in na jamana kɔni a ka dilan a ka taa n'a ye nin taabolo la dɔrɔn kuran tigɛ in o tɛ maa si faga a tɛ fiɲɛ tigɛ mɔgɔ la min bɛ ka kɛ Côte d'Ivoire sa ka jugunan ta ye o ye jiko ye i bɛ hadamadenw ye boli la citerne jima de nɔfɛ ɔ mais jiko gɛlɛya t'anw fɛ yan dɛ o kumana n'a danna kuran tigɛ in ma o ye baara kɛ mun ye baara kɛ ka tɛmɛ n'a ma ɲa tiɲɛni kɛlen kɔfɛ o nɔw la dilantɔ la o se ka kɛ tile kelen dilannen dɛ ne se ka san mugan kɛ ka tiɲɛni kɛ e ka n'i sigi san fila k'e b'o dilan i bɛ jɛ ni mɔgɔw ka tɔgɔjugu fɔ ye i bɛ jɛ ni mɔgɔw ka kumalankolon fɔ ye mais i ka baara k'a kɛcogo la quoi wa an b'a dɔn cɛ min don baarakɛla de don an bi b'a kɔ an sini b'a kɔ ni jamana taara nin taabolo la tan walahi hali n'a kɛra an salen kɔ ye Mali bɛ kɛ fɛn ye tubabu kulobilen kelen ninnu bɛ tila ka na jɔnya kan fɛ yan ne yɛrɛ f'i ɲɛna ne balimakɛ. Ne tɔgɔ Taaruk Kulubali. Bon Musa bi ni sisan cɛ tiɲɛ yɛrɛ la Mali jigira dingɛ de kɔnɔ quoi parce que Musa tile la dun ka fa de tun bɛ yen sɛnɛ bɛ kɛ Mali fan bɛɛ fɛ bagama kɛlɛ tɛ Mali da la depuis Musa binna Mali fan bɛɛ tiɲɛna an bɛ sɛnɛ mun yɛrɛ kɛ sɛnɛ se k'an balo fitinin min fana bɛ kɛ commerçant b'a la minɛ k'a bɛɛ ɲu ka bɔ ka taa feere Côte d'Ivoire la jinɛ jamana wɛrɛw la ka Mali to kɔngɔ na bon tiɲɛ yɛrɛ la n'u bɛ se ka dun ka fa sabati jamana kɔnɔ kɛlɛ min b'an da la k'a daga wuli mais Dieu merci an b'a fɔ Ala ni ce parce que sɔrɔsiw mun b'a kunna Mali minɛlen ka se fo Segu tiɲɛ yɛrɛ la o sera ka jamana libéré o yɔrɔ de diyara an ye kojugu quoi voilà n terikɛ n bɛ fɛ ka min tugu i ka kuma la o tɛ dɔwɛrɛ ye quoi Musa bi ni sisan cɛ manamanakan caman bɛ fɔ Mali kɔnɔ sisan Musa tile la se ka fɔ dɛ hali Musa tɔgɔ ka yɛlɛ ka tɔgɔ tiɲɛ kari kɔnɔna na o se ka kɛ mais maliyɛnw an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili sɔrɔ quoi politikimɔgɔ mun b'an senkɔrɔ n'o b'a la ka jamana senkɔrɔma cɛ ko jamana tɛ lafiya o ɲɛna fiyewu u k'a dɔn k'a fɔ ko kelen ta tɛ Mali ye quoi maliyɛn bɛɛ mago bɛ Mali la i b'a fɔ olu yɛrɛ mago bɛ Mali la cogoya min na mais olu ta tɛ Mali ko ye dɛ o ta ye dɔrɔn ka jamana in mago sa de k'an bɛɛ ta cɛ ka bɔ jamana kɔnɔ u ka kɛlɛ kun ye dɔrɔn o yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ ka bila poche kɔnɔ n'o tɛ jamana ko tɛ dɛ Musa bilen kɔfɛ o ye san 30 kɔ de kɛ jamana kunna foyi dilanlen tɛ Mali kɔnɔ ko mun ye Mali yɛrɛ halalafɛn ye i y'a faamu wa o ye jamana fɛn bɛɛ kɛ u yɛrɛ dɔrɔn ta de ye a jamana fɛn bɛɛ de sɛbɛnnen bɛ olu tɔgɔ la a nafolo bɛɛ détourné la hali tubabuw bɛ juru minnu ta k'a d'u ma ko bon ko nin wariw bɛ sara k'a taa nin baara kɛ aw ka faso la politikimɔgɔw b'a wari bɛɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ b'u ka comptes kɔnɔ donc ni o ye bolibolika munumunu ni mankankolocila dɔwɛrɛ tɛ dɛ o b'a dɔn ko minnu filɛ ni an kunna sɔrɔsi ninnu k'u bɛna enquête kɛ se bɛ kɛ a bɛɛ ka wari dunta ma a wari bɛɛ bɛ minɛ o la
i y'a faamuya donc min bɛ ne fɛ ka fɔ ɲɛna o de ye u k'u hakili sigi quoi jamana ko in an bɛ taa dɔn dɔn de ninnu b'a marafa dan élection ko kuma tɛ yen. ne tɔgɔ Badara u b'a fɔ ma Aliyuni Buware Aliyuni Badara Buware. Bon Musa bi ni sisan cɛ mɔgɔ caman trompera 26 mars ça a été important mais fɛn caman kɛra kɔnɔ mun tɛ a objectif yɛrɛ ye. Les soi-disant démocrates qui sont venus démocratie a ma kɛ Mali ka démocratie ye a taara kɛrɛ kan an ka hɔrɔnya an ka danbe démocratie an hakili la k'a fɔ an kun bɛna taa o sira fɛ mais a kɛra mɔgɔ wɛrɛw ka démocratie ye minnu tɛ anw ni ani minnu yɛrɛ tɛ continent kelen ye o démocratie pouvoir exercé par le peuple a ma ko ye dɛ a taara kɛrɛ kan l'achat des voix l'achat des consciences a ka ca. Il y a eu trop de perversions. Trop de perversions. Finalement, est-ce que Mali Kalaneouma, Mali population t'a en otage? Un intellectuel, c'est qui? Mogomi Doningue ka Donakari. Donintigi kan ka ke yele ka taw bo dibila. Mais on ga Donin Donakarle o kera an bolo kan kun tinti dibila. An mɛnna u bolo dibi la dɛ a bɛ komi sisan mɔgɔw b'a fɛ ka i kunkɔrɔta dɔɔni ka yeli kɛ fanga bɛ taa e tɔgɔ la e ti fanga foyi ye e dati don a la décision bɛ taa e dati don a la député bɛ taa a ti taa segin ka taa kɔma segin kɛ population min y'a ta o ka préoccupation a t'o yɛrɛ dɔn est-ce que a bɛ gɛrɛ u la yɛrɛ wa a ti gɛrɛ u la ka t'u lamɛn yɛrɛ. Ni projet de loi be tonga boli ka taa fɔ n ka mɔgɔw ye u ka hakilina di u fɛla ye min ye o t'a la a bɛɛ kɛra kalanenko ye kalan dun ni dɔɔni tɛ kelen ye an bɛ ka taa an kɛrɛ kan ala ka an dɛmɛ de an kana firi n'an seginna an danbe ma a ko caman bɛ yen o bɛ ɲɛnabɔ mais cette démocratie là ça laisse à désirer. Ce n'est pas la démocratie que le peuple malien a voulu, en tout cas le bas peuple. Ne tɔgɔ ye Gabriel Tchenu. Musa bɛ ni sisan cɛ fɛn caman kɛra hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ don min na an tun ye denmisɛnninw ye an yɛrɛ fana yɔrɔ tun ka jan Faba la n'o ye Bamakɔ ye nka kalan sira fɛ ani ka bɛn n'an yɛrɛ ka baara yɛrɛ taabolo ye an bɛ se ka dɔɔni fɔ a ko la ka bɛn ni dɔ fɔ yɛrɛ cogoyaw ye mais i b'a ye k'a fɔ Musa bɛ yɛrɛ hakilina hali n'a y'a sɔrɔ ko a ka fanga a ka mara tɔ ka jɛ tun don majɛ caman tun b'a la o ye tiɲɛ ye nka ka Musa yɛrɛ fanga k'a dafiri a ma bɔ maliyɛnw na a ma bɔ maliyɛnw na mun na parce que hakilina dɔw de bɔra fan wɛrɛ fɛ n'o tun bɛ bɛjɛ fanga hakilina kuma ko fɔ la bɛjɛ fanga min yɛrɛ fana n'a tun sura k'an su k'an bila a kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ Musa fanga bɛn ni bi cɛ san 30 fɛn min ye san 30 ɲɔgɔnna ye a b'o bɔ nka bɛjɛ fanga min nana Musa ka fanga dafiri i b'a ye k'a fɔ o yɛrɛ fana kɛra an bolo dɔɔni dɔngoma ye sabu n'i y'a ye an bɛ gɛlɛya min na bi furancɛ fanga nin na o bɛɛ lajɛlen sɔrɔla o bɛjɛ fanga nalen kɔfɛ Musa ka fanga dafirilen kɔfɛ donc i b'a ye k'a fɔ fɛn o fɛn jamana kunkan ko kan n'a ma kɛ ni jamanadenw yɛrɛ ka miiriya n'u ka diɲɛ faamu cogo ni o yɛrɛ bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ o ka sigida kɔnɔ cogo min na n'a ma kɛ n'o ye i b'a ye k'a fɔ ko walidusu a tɛ kɔ tigɛ ni hakilina min t'i ta ye hali n'i ko k'i b'a labaara i b'a ye k'a fɔ a labaarali yɛrɛ o kamanagan laban bɛ tila k'i minɛ ani i tun y'a laɲini i tun y'a wuli laɲini min kama parce que laɲini nin tɛ taa ye o e tɛna se k'a matarafa e tɛna se k'a tɔbɔtɔ e tɛna se ka taa n'a ye yɔrɔ la ko i ka hɛrɛ bɛ min na o de kama bi bi in na n'i ye mouvement démocratique jate minɛ a ye fɛn o fɛn sigi minnu tun b'i n'a fɔ o ye Musa ka fanga ka manjɛw ye i b'a ye o fɛn kelenninw de labanna ka na jamana nin dafiri k'a bila a sigi a sen samara kɔnɔ donc an bɛ se k'a fɔ Musa ka surasi fanga a ye siw bɔ a ye manjɛ caman tun b'a la nka a ma taa ka bɛn ni maliyɛnw yɛrɛ ka wulikajɔ hakilinaw ani olu yɛrɛ jamana jɔli hamina min b'o la ka kɛ n'o ye a kɛra ni wali hakilina ye ko wali hakilina fana tɛ se ka maa o mɔgɔ dilan
fo an ka sigi an yɛrɛ ma an ka dɔn ka fɔ ni nin ko nin bɛ yen n'a tɛ ka bɛn an ma an bɛ se ka mun de kɛ pour que an ka bɔ a kɔnɔ an ka dilan an ka fɛn sigi sen kan min yɛrɛ bɛ an nafa ni k'an ka jamana kuntilenna kelen d'a ma min kɔnɔna na jamanaden bɛɛ bɛ yɛrɛ ye min kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Mahamadu Jakite. Bon Musa bi ni sisan cɛ ne bɛ se k'a fɔ an kɔni ma foyi ye a la ni nimisa tɛ an ma foyi ye a la ni nimisa tɛ parce que Musa kɛlɛla ni min ye olu yɛrɛ nana ko kɛ min yɛrɛ ka jugu ni nin bɛɛ ye c'est comme depuis Musa yɛrɛ binna an bɛ se k'a fɔ Mali yɛrɛ binna secteur bɛɛ kan éducation o santé o a bɛɛ kan an tɛ se ka ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ fɛn kelen dɔɔni o ye sila ye de dɔɔni parce que Musa tilela sila ko dɔɔni tun bɛ yen sinon à part ça ne ma fɛn ye ko démocratiques ye min kɛ comme du bon ne ɲɛ t'a la o ye armée bin o ye fɛn bɛɛ bin secteur bɛɛ binna o bolo secteur bɛɛ binna donc ne kɔni ma nafa ye Musa binna Musa ka bien vrai que gɛlɛya tun bɛ yen mais tiɲɛ yɛrɛ la an danbe tun bɛ yen bon l'autosuffisance parce que Musa ka devise tun ye l'autosuffisance alimentaire dun k'a fɔ a ye bien vrai que wari kɔni tun tɛ yen sinon vraiment démocratie ne ma nafa y'u ka fanga la ne ma nafa foyi y'u ka fanga la. Bi an bɛ régime kura kɔnɔ i bolo nin régime ni de transition o ye Musa ta ani Tiɲɛ tɛ i yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ nin bɛɛ la. Bon Musa ta n ye parti dɔ ye Musa ta la bon alhamdulillah n ye dɔ fana ye n ye caman ye démocrates ta la bon transition fana vraiment moi ne bɛ transition dɛmɛ n b'o dɛmɛ n'u hakilina ye n bɛ se k'a fɔ Musa y'u sila min ta Musa Islam ta o b'o sila kelen de kan ani Moro fana ka sila fana b'a a fana ne kɔni ɲɛ b'a la transition ye min kɛ a transition san 3 a fisara ni ninnu ka san 30 ni ko fɛnkɛ ye quoi o ne ka miiriya ta ye. Bon ne kɔni b'a ɲini maliyɛnw fɛ c'est comme ninnu ye malidenw ka kɛlɛ de fali ka Faransi ka kɛlɛ ta sinon 26 mars ne ma nafa foyi y'a la. Foyi o ye walidenw di k'u faga pour zéro parce que o ye mɔgɔw nɛgɛ ka mɔgɔw labɔ k'u faga pour zéro o ma tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye sinon 26 mars ne ma nafa y'a la nafa foyi ne ma y'a la o kun ye ne ka kuma dama ne ka ɲɛfɔ aw ye. Tɔgɔ ni jamu Musa Kone. Ne hakilinata ye mun ye Musa Tarawele bɛ ne sisan cɛ yɛlɛma caman donna a kɔnɔna na parce que n'i y'a jateminɛ Musa Tarawele binnen ko caman tiɲɛna Mali kɔnɔ ko camanba de tiɲɛna mais an filɛ yɔrɔ min na bi alihamudulila an b'Ala fo k'a barikada. Sɔrɔsiw nali bi tiɲɛ yɛrɛ la o ye yɛlɛma camanba de don ko la sinon politicien ninnu kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ sɔrɔsiw ninnu ka to yen fɔlɔ u ka to yen pour que jamana ka libéré an ka lafiya n b'a fɔ ma parce que u nana Musa Tarawele gɛn ka bɔ yen foyi si ma yɛlɛma jamana ko la politicien u ka temps bɛɛ de kɛ u bɛ ka jamanadenw jeli min an ma se ka lafiya hali kisɛ kelen Sénégal ma lafiya mɔnikɛla ma lafiya jagokɛla ma lafiya mɔgɔ si de ma lafiya o temps kɔnɔna na ma Ala barika la an filɛ yɔrɔ min na ni bi kɔni fɛn t'an bolo ma an lafiyalen don an dusukun an lafiyalen don an hakili la an bɛ Ala fo k'a barikada ka sɔrɔsiw ninnu fɔ k'u barikada Ala k'an dɛmɛ halisa Ala ka Mali yiriwa alihamudulila. Surakata Mali ka bɔ Yirimajɔ bon bi kɔni an b'Ala fo bon fɛn dɔw bɛ yen nɔ dɔw ka ɲi mais dɔw man ɲi démocratie nana Musa Tarawele binnen mun de nana Musa Tarawele binnen parce que fɔlɔ jamana tun bɛ situation dɔ kɔnɔna la i b'a fɔ ko n'i ye mɔgɔ minɛ muguda la i b'a kɛ cogo min na fɔlɔ an tun b'a fɔ ten hali n'i bɛ kuma i b'a sɔrɔ i bɛ kuma ni i ka poche kɔnɔna ye poche kɔnɔna ye mun ye c'est à dire i bɛ kuma k'i bolo don i da kɔrɔ mɔgɔ kana mɛn donc o de ye poche kɔnɔna ye donc Musa Tarawele binnen o ko n'a binna kuma bɛ dayɛlɛ e bɛ kuma kɛnɛma i b'a fɔ ko ne bɛ kuma kɛnɛma cogo min na radio b'o cogo la télé b'o cogo la vraiment o yɔrɔ ɲɛna mais fɛn caman tiɲɛna a nalen donc a binnen o yɔrɔ ninnu kɔni olu ɲɛna kuma ɲɛna parce que kuma dilan jamanaden bɛɛ ma donc bɛɛ b'i da sɔrɔ fɔ jamana ko la o yɔrɔ kɔni o ɲɛna mais kelen fɛn tɔ jumɛn ma ɲɛ o kɔfɛ foyi ma dilan o kɔfɛ démocratie la ne ka ye la mais an filɛ bolo min kan ye bi ninnu commencera ka segin o Musa Tarawele kelen fanga de ma tuguni wa o de ye anw minɛna ye anw de kan ka minɛ cogo in fɛnɛ de la ni fanga min ma se nin na i se ka maliyɛn mara donc n'i ye maliyɛn bila kɛnɛ ma i b'a fɔ ko i bɛ hakɛ to kuma don ko n'a fɔ n'i ye ba bɔ k'a bila kɛnɛ ma yɔrɔ ma jaa a bɛ taa yen maliyɛn tɛ ɲɛ donc n'a kɛra bɛɛ kɛ mbɛɛ fɔ a bɛɛ kɛ mbɛɛ fɔ a tɛ ɲɛ donc kuma ma ɲi da bɛɛ la bɛɛ tɛ kuma ko n'a fɔ bɛɛ fɛnɛ donc o de ye jamana cikɛ d'anw ma mais bi kɔni armée u tilala commencera k'o dilan k'o jɔ donc kuma ye fɛn dɔ ye a fɔ fɛn fɔ mɔgɔ ye fɛn min dalilu b'i bolo tigitigi k'a fɔ ko nin kɛra donc ni nin kɛra a k'a sɔrɔ ni ɲininkala i ka se ka fɛn dɔ fɔ a kan o tun tɛ yen mais sisan o seginna a faamuna donc o kɔfɛ
donc fɛn min dilanna ka dilan ka d'a ma tuguni parce que munna yɔrɔ la e kun bɛ se ka taa yɔrɔ la ka segin ka taa ka na mɔgɔ kun di gêner donc o ɲa démocratie bolo mais a tila kɛra tiɲɛ u bolo cogo di n'o ye jalisi ko in nalen ye parce que u ye jamana labila kojugu n'i ye jamana labila fɛn bɛɛ bɛ don a kɔnɔna la a ko n'a fɔ n'i ye ti da jiginɛ kunna n'i ma kɔngolon bila da la donc bɛɛ bɛ don ka bɔ a kɔnɔ la donc o de tun kɛra jamana na donc i b'a dɔn ni jamana kɛra ten dilancogo t'a la donc o de ye jamana tiɲɛ ka d'aw ma donc n'u nana sa u ye ti dilan ka kɔngolon don a la ka porte don a da la donc bɛɛ donna kulu kelen kɔnɔ donc k'an ka taa donc an bɛ ka taa sisan mais an bɛ ka taa yɔrɔ min na ni basi ma bɔ a la an ɲuman bɛ se an bɛ fɛn sɔrɔ donc gɛlɛya kɔni man kan mais an ye gɛlɛya in ku gɛlɛya ye mun ye gɛlɛya de man jugu mais o ye kuranko in de ye fɛn jamana an b'a mɛn k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ jamana wɛrɛ de kun jɔlen n'an ka kuranko n'an ka fɛnw ye mais an kɔni ɲɛ ma ye mais an y'a kuma de mɛn n'u nalen u y'a waleya n'u ko ko c'est à dire fɛn dɔ bɛ yen nɔ i ka jɔ i kolo la bi ka gɛlɛya ma i ka jɔ i kolo la o ka fisa sini i ka kuran da n ka wari nɔfɛ ou bien n ka kuran da n ka fɛn nɔfɛ donc maliyɛn kɔni an t'o fɛ tuguni bilen donc kuranko o kɔni ka gɛlɛn an bolo bi tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni o de ka gɛlɛn bi kosɛbɛ kosɛbɛ fanga bɛ taabolo min na a ka ɲi mais ni ala sɔnna n'an taara tan u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la parce que tɔ ninnu dilanna cogo min na nin bɛ se ka dilan o dilancogo fana na faamuna ɔ fɛn kelen fana bɛ yen u ka politiciens fana lamɛn mais ni min b'a lamɛn kɛra sɔn a ta bɛn fɛnɛ ma donc n'i y'a lamɛn i bɛ tata t'a la i bɛ bilata bila a la bon a fɛn k'u t'i ma fana ye a bɛɛ man ɲi fana a bɛɛ ka kuma tɛ lamɛn donc i b'a bɛɛ lamɛn mais i t'a bɛɛ ta fɛnɛ bamanankan de don quoi a bɛɛ lamɛn nka i t'a bɛɛ ta kana baara kɛ n'a bɛɛ sɔrɔ i bɛ fili la. Ne tɔgɔ Dawuda Samake Musa bi ni sisan cɛ Maliko la bon cɛ na hakilinata bɛrɛ tɛ ne la parce que ka da mun kan Musa tile anw tɛ se ka bɛrɛ lakale a la mais ka bɔ Alpha tile la ka na sisan na o y'a sɔrɔ an ye kodɔn dɔɔni bon ka bɔ waati la ka na sisan na fo n'a sera Asimi ka waati in ma bon alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ ko an ye yɛlɛma sɔrɔ Asimi ka waati in kɔnɔna la sinon ka bɔ Alpha tile la ka na ɲani Asimi ka na an ma yɛlɛma foyi ye Maliko la pili n'o y'a sɔrɔ Mali kun ye 100% ye Musa ka waati la ne bɛ se k'a fɔ a kun perdila ka na fɔ 10%. Bon alhamdulillah an bɛ Ala fo ka barikada Dieu merci gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ sisan mais grâce à Asimu an bɛ ka se ka bɔ an yɛrɛ la dɔɔni non seulement hali ni gɛlɛya bɛ parce que hadamaden mɔgɔninfin tɛ kɛ i yɛrɛ ye n'i ma sɛgɛn bon o waati la ne bɛ se k'a fɔ ko yɛlɛma bɛ ka na dɔɔni sinon tiɲɛna an kun ma foyi faamuya Maliko la vraiment an kun ma foyi faamuya Maliko la mais alhamdulillah rabil alamin an bɛ Ala fo ka barikada parce que n'i y'a mɛn jamana fo i ka jamana yɛrɛ ka k'i yɛrɛ ta ye fɔlɔ kuma min ka di i bɛ se k'a fɔ i ka jamana kunkan ko tɛ se ka fɔ yɔrɔ wɛrɛ la n'i yɛrɛ tɛ yen i ka jamana bɛ se ka don fɛn na fɛn min ka di i yɛrɛ ye bon an kɔni ka dɔnta ka dɔgɔ jamana ko la mais an sɔmina waati min na an kun b'a ye Mali kunkan ko bɛɛ kun bɛ se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ Mali yɛrɛ tɛ bon an kun b'a ye o ye i n'a fɔ jamana tɛ yen quoi bon alhamdulillah rabil alamin hali n'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi caman bɔra o ko ninnu na quoi bon o la an b'a fɔ ko yɛlɛma kɛra grâce à Asimi tile bon o la an bɛ Ala fo ka barikada voilà. Aljuma mega Musa bini sisan cɛ président si ma na Asimi tɛ o kelen diɲɛ fɛn fɛn bɛ kɛ diɲɛtigɛ nin na ka Mali yɛrɛ k'a kɛ Mali yɛrɛ ka Mali ka hɔrɔnya k'a ta ka bɔ Modibo tile la ka na Musa tile la sisan da Mali ka kɛ i ka hɔrɔn sinon a to a si tɛ mɔgɔ ɲanima a bɛɛ fɛn wallahi politique mɔgɔ sa a bɛɛ bɛ jano ko i bɛ ka kula ni ni alcool na cɛ ya fam ni la alcool cɛ politique mɔgɔ Mali jafa ka fɛn a bɛɛ bɛ jano kɔnɔ ko bɛ di ka Ala bi yafe ma ka Ala bi fɛn wala karamɔgɔ don wallahi Ala tɛ yafe Ala mɔgɔ t'i la bon Asimu a jara mɔgɔ ye o a bɛ sa mɔgɔ kɛ a ma ja ye o a bɛ sa mɔgɔ kɛ bɛnlen bɛ ko Asimu ya fam ne t'a dɔn mɔgɔ yɛrɛ bi a b'a ka baara kɛ aw bɛ hasidiya ka dɔnkuya ka ko a tɛ baara to fɛn sa aw bɛ taa jɔ dɛ han politique mɔgɔ bɛ zɔn amma k'i jija i kana sa dɛ i ka to diɲɛ kɔnɔ wallahi mɔgɔ sara ka Mali kɔnɔ i sara ka to wallahi depuis bi ko i b'i taama ka don janama kɔnɔ ka t'i bila yamɛ Hasum aw b'a fɛ sini Ala ka barika da la Ala ka barika da ko la Ala ka don a n'a ka fɛn bɛɛ la a ka misiri bɛɛ la cɔkɛli Ala ka barika da la n t'a mɛn fɛn cɔkɛli de don sisan Mali ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kan kelen ka fɛn amma politique mɔgɔ ka i ko mɔgɔ ko i bɛ taa fɛn a bɛ ti ka du ci a banna. Mamadou Jara bon Musa bi ni sisan cɛ kɔni i n'a fɔ hakilina jumɛn kɛlen fɔlɔ Mali ta ɲɛ wa bon Mali taara ɲɛ an ye dɔ kɛ
mais tiɲɛnikɛlaw de nɔ ka bon ni ɲɛnikɛlaw ta ye an kɔni b'a ɲini an bɛ waati min na sisan gɛlɛya kɔni bɛ yen mais tiɲɛ yɛrɛ maliyɛn danbe segira a yɛrɛ ma an kɔni b'a ɲini hali an ka sɛgɛn in ku pour que an denw ka se ka lafiya o de ka d'an ye n'o tɛ don o don jɛni ka ɲimini a ma nɔgɔ dɛ an k'a sɔrɔ bi ka dun bi sini ka gɛlɛya an denw ma tiɲɛna an t'o ɲini bilen an kɔni ye dɔ kɛ mais an kɔni bɛ sɛgɛn in ku pour que an denw ka lafiya kɔfɛ min bɛ ne fɛ o y'o ye